Sissoko banna sanu. Drame. Sissoko. Tamba. Abarka Allah da. Abarka tun ka honnan ciren da. Faruka. Kuna sini su da an farala. Ya, kuna kwasi fe. Ne tun ma fiye ngambe do cewka laban. Kuma laban na kiba na ambe do cewka. Ambe baro ke cewka. Amma sabade tundu. Nga bi an kera nani ye. Ola ne b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu ala kulli shay'in qadirun tanube ala ye masa min ye danfɛn bɛɛ dalajɛlen da kelen do filanan t'a la Sissoko. Alhamdu. an bɛ don na tuguni don min ka di i b'a dɔn juma don ala ka don de don k'a ye ko damadɔ sɛbɛntiya a kɔnɔ n'a waati sera ni maaw taatuma sera sali la mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ a bɛ komi pose bidon in bɛn n'o don fana ma samba hawa mamadu ɲa don do cɛ min tɛ su bɛɛ sinɔgɔ sigi kɛra nka bido in b'a yira k'a fɔ k'an bɛ gada hayira ani mali ka kan tiɲɛ taba ninnu sigira tuguni u seginna ka kura ye bari don o don n'i ye nin ye a bɛ komi i ye cɛ ye n'i ye ne mɔni ɲininka sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan n b'a fɔ dagolo sigilen bi ne kɛrɛfɛ bari o delila ka fɔ n ye ka kɔrɔ a ko Mamodi ko ko i kana ko na fili nka a ma ko mun na a ko ni n ko i kana kɔnɔna fili k'a ta kabini bi la ka taa bila fo ka taa min kɛ fo ni ala ye min kɛ ala ye don o don da ne hakili bɛ yɛlɛ a kɛra diɲɛ waati o waati ni n dalen don hakili b'i la ni n sigilen don hakili b'i la hali ni n bɛ sunɔgɔ la hakili b'i la ni n bɛ baara la hakili b'i la Mahamadu bamanan ko ta ko ni kumana ka sɔrɔ ni kuma don ma se n'u y'i lawuli k'i ka kuma dɔ de bɛ kuma siɲɛ fila Faruka kida diɲɛ ko ko b'a la ɲɛmaa b'a la an fa don an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min fɛ yɔrɔ jan yɛrɛ tɛ manca Darame de Dama Darame Halima Damba Faruka ka musonin cini don ni ko an ga segala e mɔkɛ mama siga o fa ye daga de daga bɔ ma a den fɔlɔ o ye Sumayila ye muso don n b'a fɛ an ka baro kɛ ne ni Faruka an ka baro kɛ bari kow bɛ ɲɔgɔn dafa don dɔ an sigilen bɛ nin studio kelen in kɔnɔ yan i b'a dɔn ni ko diyara dɔrɔn i bɛ maa bɛɛ ye nka nin tɛ bɛɛ ta ye ne ni Baya ye baro kɛ a ko filan t'ale la ni Dagolo tɛ Baya ma ni Mahamadu ye a ko filan t'ale la n'o tɛ hɔrɔn faɲanfa baɲanfa n'a fɔli cayar'i ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ i yɛrɛ dama t'o kɛ miliyari bɛ hɔrɔn dɔw bolo bi sɔgɔma o sɔgɔma n'i wulila i ka miliyari in a b'i yɛrɛ ba neni Baya den Faruka kunu a tun bɛ kɛ tan de jeliw u b'u sigi an
an bi koori n'an koorila min mana bɛn min ma o y'i ta ye Jogoramɛ ye maabo de maabo dun fana ye Jogoramɛ de kingidi karta bɛɛ da kɛra ni maali ka jamu ta ni jamu duuru in kɔnɔ n b'a fɛ an ka baro kɛ tuguni Halima Sisoko bonya bala Sali. sandara Namu Halima Mamadou Lavele i bɛ so wele ɲɛ yan dɔɔni sani n ka kuma daminɛ Namu Sulu bɛ nafa de welela Sulu bɛ nafa de welela Seiba Sebeni Mamadu Alateri Ninjuru ni fora Mohamunu ye folo folo la Soria Awa kalade seiba sotigi do kunu ni bi sotigi do Ninjuru fora che faride folo folo la Sebeni Mamadu Alateri Ni juru bɛ fɔ don min na juru ni ma fɔ kɔɲɔyɔrɔ la a ma fɔ denkunyɔrɔ la ko kɛlɛ ni juru fɔra cɛlu minnu bɛ cɛlu siri k'olu kɛ jeli labila ye dɛ Sebeni Mamadu ni ma fili de ni ma ɲina e ye cɛsiri cɛre ye dɛ manca darame de dama i b'a dɔn kunu ni tun bɛ fɔ cɛw de ye yango cogo di Ireti jankine bugulo kanyine bugulo Koro pedo maganna Lumburo lagamanne Kontela lo sahora Mina bulando jereba bula Asamuke bulan jamba de girla jo Faruga hamma de bibanya ni Marda kono ni bibanya kida bismillah Darame La tamba jere la latino Takere belar ronda ki kacce Alhamdulillah rabbil alamina Modi Sisoko nangi dande kollini Faruga kila jaki mikoro ene hala Dama darame hali go joni hanki ɗum ɗo ngolɗo leɓol hoɗana ɗum ko daman kande o joɗino ko turgumɓe sey malamini e sigilemɓe bamako konoya kada hayrani maliga ɓe e kalama mato wolola kabila kono ka sono kada hayrani maliga ta kalama atanmajere wallahi ndono mamalla min puɗɗiri kaseto o inde allah e nulaɗo mum ndono tikorola ndono mamoudoulla ndono gañiɗa ndono amadoulla la tamba jere tani kono ɗin kele kaman kunnani bani goɗo sagone bani goɗo suicanna bani goɗo ñamananga kuttugo tare mundu hakkudere gara hayre maliga e alhamdulillahi bi suyna modi Sisoko an sigira kuna sini an boraya anya kaseti de tla kuma be fo mato ya kasoro ite kuma korodon nyame ko seyba lamini be kuma korodon ski sita ko to ko jaja hawa galle de
maa dɔ bɛ yen nɔ ɲamakala bɛ sigi kasɛti kun na i bɛ kuma mun fɔ a k'a sɔrɔ a tigi t'a kɔrɔ dɔn n y'a mɛn ko i bɛ kuma kɔrɔ dɔn toro do kulu ka ina ko ni Jawara kɛ ɲɔgɔn tun bɛ an bolo yɔrɔ jumɛn Bamakɔ kɔnɔ yan o ye jɔn ye Barahima Turuma den o ye jɔn ye a tɔgɔ ye ko Abu Bacili ndono Amber ci la jabli bele e wuldu ci la bele ndono Barahima Turuma mo Turuma ñaafo ɓe mbimo Boubacar Bambi atum palo lembe Bamakɔ kɔnɔ yan jogarame de ɗum ni dugu jara ni jogaramew farala ɲɔgɔn kan n'u dɔnna sugu kɔnɔ u bɛ tile Abu Bacili ka kumakan de kan an ɲɛ tɛ Abu Bacili la bi Abu Bacili sara jɔn balolen de don Amadou Lade Seiba Lamini an bɛ jogarame kɛ mun tɔgɔ f'iye n'o ye Abu Bacili a san 49 de balo Bamakɔ kɔnɔ yan jogarame bɔra kalama k'a balola Bamakɔ kɔnɔ yan e balolen tɛ san 40 bɔ gada hɛrɛ ni mali ka badɔ ko e bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan i bɛ labɛn dɔɔni i ko ŋaraya kan n'i y'a ye maa ko ŋaraya kan a bɛ sɔrɔ i bɛ se ŋaraya ko ma kɔrɔ de Seiba Lamini n y'a mɛn k'i bɛ ŋaraya dɔn i b'a kɔrɔ dɔn k'i bɛ se a kɔrɔ maa dɔ bɛ yen nɔ i bɛ ŋaraya kan mɛn a ka sɔrɔ i tɛ se ka ŋaraya kan sara n y'a mɛn Seiba Lamini ko ni ŋaraya kan fɔra k'i bɛ se k'a sara kira a ye san 49 min balo Bamakɔ kɔnɔ yan ala y'a kɛ bana y'a minɛ sigarɛti bana de don a tun dalen bɛ Ponzé de Modi Sisɔkɔ a ye kalo 4 de kɛ yen ni jogarame wulila sɔgɔma i tɛ se ka t'i ka bitiki dayɛlɛ n'i ma taa Abu Bacili fɔ k'i ɲɛ d'a kan a tun bɛ sigarɛti de min jogarame b'a sɔrɔ mun b'a fɔ ko Abu Bacili sigarɛti bila o de y'i bana a balola dugu in kɔnɔ yan a sara a y'a tile in de kɛ Abu Bacili tile in banna Cheikh Umar Bacili o ka tile nana Modi Bacili a bɛ kuma siɲɛ kelen de i tɔgɔ dalen bɛ o de Modi kan o bɛ kuma siɲɛ kelen a ye san 50 ni san 2 de balo ani bayama minnu de y'a kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan a sara don min na jogarame musow ni jogarame cɛw kasira u ko ma ko aw kana kasi ko Hawa Galle den bɛ nalen kɔfɛ an b'o don de la bi Hawa Galle den i tɛ ɲanafin bɔ jogaramew la san t'a kumakan kelen gaɲinaden i bɛ ɲanafin bɔ mabɔw ninnu fana la san 6 sisan faru ka kira b'i ɲini min sɔrɔ nin ye ka kasɛti 2nan ye kuna sini an ye kasɛti dilan su in na tuguni an nana kasɛti kun na k'a dilan i ye n'o tɛmɛna n b'a fɛ ne n'i ka sigi fasan fase i ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'u bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ kuma min bɛ ngɔlɔ n b'a f'i ye jogaramew k'a mɛn ni tiɲɛ don i bɛ se ka ŋaraya kan sara faru ka kira bɛ se ka ŋaraya kan f'i ye namu Halima Damba Mamadu Dabo bɛ wele Seiba ni Mamadou ni de gere bilale ɲɔgɔn nalu ɲɛ I wolo bɛ bere ɲininka dɛ Madu Dakolo Hawa Gambici Halima bɛ kuma min fɔ ɲɛna e ni cɛlu tɛ ɲɔgɔn na Hawa Galle de ni cɛlu bɛ ɲɔgɔn na dɛ awɔ ciba den kɔni i ma nkalon fɔ Halima Damba n'i ye Seiba Lamini wele cɛ tɛ se ka maaw dan foyi ka tɛmɛ siɲɛ 3 kan siɲɛ 3 in ye jumɛn ye i ka furumuso ɲuman sɔrɔ i ka woloba ɲuman sɔrɔ ala ka wolofa ɲuman d'i ma Amadou Lasara a ka juru tɛ ala la ayi o ma kɛ
sanya ka sa ala ya sara ka barake tawla ni chew kelela modi sisoko kele maban ni mamunye denyuma soro ode ka kele banda Amadou la sara kele banda ni chew Mamadou Dagolo balelende do jogara me bado ka balula nam kumana suda nyare lawa awagale de seiba wolo ni modendo wala ni mamare seiba mama siga moden kunne ba modendo Mamadou nyere madu machande kajatu mode kajatu mamare ni nyere madu dali ni nyere madu mi sofena ni furelu wele furelu bijabi o mamode sebeni Mamadou fadanyate de se kwasiede awagale de seiba ni du sona yere wolo yama ika yere wolo nyama kala bi kode tamba plan mama siga mode Mamadou Seiba Lamini nanya cassette la cassette souvenir de don ini ko bi bacili ka yallame sakana hamalla de chesuru chaja Bacili san bi saba ani san turu jamu wɛrɛ tɛ Bamako kɔnɔ yan ni bacili tɛ o mɛ o bacili kɔnɔna na Sɛgɛna Hamala bacili ma tunu Bamako kɔnɔ yan Sɛgɛna Hamala de ye Gobi wolo e de ni Gobi bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne ko ka bacili jɔ ka jaga dun wulila ka sire tigɛ ɲamu cɛ dɔ mo ko mampo bɛlɛ mampo takara mampo cɛ dɔ dɔnɔ hama ɲa fɔ bacili jɔ ka no temana ambe kaseti ntla ini basora jige ba lame tato kobi tato mo firi samba haba mo fal mo ende unari jara fari gundel hasana fari gundel fusel fari gundel dono intu mama e jengudo mama iba fo basora jige jogara me tento be wolo du kono ibe dawla soro ifala I wolo le ni fini uta ni sara chewma tuma mina ibi faka dawla tiye iba fo jogara me ke mu ma faka dawla tiye ko ansigile mbika kasele kunda anka foli bayo fo e faransa vidi Mamadou Seiba Lamini ni mabo sigira e ka kasele kunda adese kumalaw ay anta dese kumala ibe sigi ma do ka kasele kunda ibe dese kumala parce abe soro kewale te o jogara me la kewale be jogara me ke munna lata mba jere ida Sufe nyafia ya nkosha Omar Futa nke pole Futa kana halwar kana anfe nyoro ani kuma kan saba dode tunala anfe kuma kan saba imbe ede kan kida la tamba jere kuma kan saba nye jumenye anale uyanyiri ka ko Omar ko jonyo horonye ako mamumbe manana ka kuma kanye milliard be soro mado bola ka soro kuma kantila hawa kala de nyame ko kuma kambila kuma kantigido haido tigido anana akuma ko jonyo horonye akon na fulo be soro mado bolo aka soro laidu tila mama la de nyame ko laidu bila kibe ko laba mado be no ibe ko damina aka soro ita laba nyame kibe ko laba kira nyame ko kiye kankele tigide hawa gambiche ibe lame mbe kuma ye doni kasetu nunu udamine na de kasetu nunu mabande ni kuma na
n'a bɛ ɲamakala bolo ni kɔnɔ falen do kuma la n'i ma jatigi ɲuman sɔrɔ k'a fa ye kumakan ninnu bɛ kɛ pɛridi ye n y'a mɛn ko ni mɔgɔ kɔnɔ falen bɛ kuma la ko n'a ni tigi ye ɲɔgɔn ye ko a bɛ se ka kumakan ninnu feere i ma k'i bɛ se k'a san yanɲɛ silangasi ye muke modi do tabure modi pele modi do nyange modi sako nyeri lembane bawolo wala denkele yanɲɛ silangasi ye ni baara ninnu bɛɛ kɛ o ninnu ɲanafin ma anw minɛ an m'u hami minɛ u hami tun bɛ se ka bɛn na anw ye min na an b'a minɛ n'a ye k'a sɔrɔ hali ni e ma bɛn tile la n b'a f'i ye ko Sɛkumaru Bacili Sale Jɔkarame musow ni Jɔkarame cɛw ka sira Bamakɔ kɔnɔ yan a y'a sɔrɔ e bɛ sira la i ka na i nalen walahi ɲanafin bɔra Jɔkaramɛw la a bɔra Marakaw la a bɔra Bamananw na Kɔrɔkɔ Brazzaville ko ninnu daminɛna ni yan de i bɔra yan i taara Brazzaville i sera yen nɔ i ko baara tɛ yen i seginna ka na yen nɔ i ko ni maa bɔra i faso la ka taa nafolo ɲini yɔrɔ wɛrɛ i y'a sɔrɔ ka na n'a ye a b'o fɔ k'i bɔra de Seba Lamini e y'a ɲini Bamakɔ kɔnɔ yan de o a sɔrɔli ka gɛlɛn yan de yan Bamakɔ yan maa dɔ y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ yan k'a sɔrɔ i ma ɲanafin bɔ maaw la e y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ yan i ye ɲanafin bɔ maaw la yan Laatan b'a jɛrɛ Sakane den Ami Bacili den Cengi Ɲangadu den Laatan b'a jɛrɛ tɛkɛrɛ bɛ lɛrɛ ka dɔ da k'i ka cɛ ni kasɛti dilanna an bɛ Mama Sɔra den fɔ o ye Jɔkarame den komi i cogoya Thierno Malado den ani Ndengu Karaɲara den o ye jɔn ye u ko a ma ko Modibo Dia Jɔkarame kɛ kumakan b'a la komi i cogoya n'a ye maabɔ min minɛ a t'a bila Laatan b'a jɛrɛ tɛkɛrɛ bɛ lɛrɛ nɛrɛ da k'i ka cɛ Hawa Gambi cɛ ni kasɛti in dilanna i b'a fɔ Hawa Gambi ye ko Faruka Kida de ye ni kasɛti in dilan ne tɛ ale dɔn mɛ n bɛ Hamayi Jɔkara Hamayi Layifiru dɔn mobili in bɛ san ɲɛ 13 millions don min na an y'a sɔrɔ Jalibugu de la mobili sanna ale de bolo Jɔkarame kɛ mun tɛ hasidi ye n ko maa dɔ bɛ yen nɔ i bɛ kɛ hɔrɔn ye i bɛ k'i ka ɲamakala ye hasidi ye sa walahi Hamayi a fɔ ma kɛ ne Faruka Kida ma hasidi ye i b'a fɔ Hawa Gambi ye Seku Gambi den ani Jawoyi Gambi den maa dɔ bɛ yen nɔ i ye Jɔkarame i bɛ Jɔkarame muso dɔ ɲini i b'a to i ka du kɔnɔ i bɛ taa kɔfɛ kabini a nana du in kɔnɔ an ma taa kɔfɛ i b'a fɔ a ye ko Gambi Sakɔ i b'a Soninke Malinke Soninke ni Dura Soninke Hamayi Layifiru mɔden Hamadi Layifiru mɔden Ngedo Layifiru mɔden Tige Layifiru mɔden ani Alpha Layifiru mɔden an sigilen b'i cɛ ka kasɛti kunna Mamadu Dagolo ni Jɔkarame muso mun y'a sɔrɔ den ye denko hami bɔr'i la ni Jɔkarame cɛ mun y'a sɔrɔ den ye dimi bɔr'o tigi la ni Jɔkarame muso mun yɛrɛ y'a sɔrɔ cɛ ko hami bɔr'i la Laatan b'a jɛrɛ Yumi Bacili cɛ n ye Abu Bacili mun tɔgɔ f'i ye o de ye Haji wolo Haji yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ Abu Bacili de la o de ye Yumi wolo e de y'a ta sunna ni farida ko ne ko k'a Bacili jɔ ka jaga dumulila ka sira tigɛ jango an sigilen bi ka kasɛti kunna de n'u sɔnna ka fari kalaya kumaw bɛ n bolo k'a f'i ye a ka sɔrɔ Asko tɛ parce que e de ye Nizeriya kɛ ka Nizeriya minɛnw ta ka na n'a ye Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ i ni Jɔkaramew y'a dun o kɛra i fari kalayara i taara Kotonu i ye Kotonu minɛn ta i n'a nana Bamakɔ kɔnɔ yan Jɔkaramew y'a y'i bolo maa dɔ bɛ taa minɛn ta i bɛ na a k'a sɔrɔ maa o maa y'i bolo sa Seba Lamini minɛnw yɛrɛ e bolo maa dɔ bɛ yen nɔ i bɛ nafolo sɔrɔ i tɛ dimi bɔ faso la Jɔkarame kɛ mun ye dimi bɔ faso ni baso la ne b'o de bɛ wolo kabila kɔnɔ ni maa ko k'a bɛ se o tigi ma o b'a fɔ a y'aw kɔlɔsi dɛ karisa bɛ yen Madu Dagolo ko e bɛ ten maa tɛ se ka maga e fa yan fan na maa tɛ se ka maga e ba yan fan na maa tɛ se ka maga e furuso fan na don min na i bɛ Yumi Bacili ta Jɔkarame muso mun taar'i lajɛ Modi Bacili ka so a ka ca ni Jɔkarame muso kɛmɛ a kɛra ɲɛna den ta ɲa tɛ o a kɛra ɲɛna i kɛra den de ye i kɛra i ba sago ye
hawa galle sago ini su faruka kira de ko ma fe ka kasete dile jogara me ka lame fente fone fente kenna e ka fenke ne doro mumbe dimi bondela tamba jare halima tamba nawde ayen fari kala ya ngakuma Mamadou Dagolo la ka do nete ngara e menye ngara tindi kuma be mbolo ka fo ale akachani sa woro sisa no kuma u garde lembe mbolo mbake fe ka fai macho ko ya soro me sisa modi ngonu munu be modi polo choko minasa mfari be ka kala ya ayen fari kala ya akata hade kida ni mabo mu fana ba bolo ka fo ko Mamadou Dagolo ka mabo de ni har ni kuma fo abe ko jogara be tisa ka magila ni kasari dala iba fo kombe denkele nyaale fo denkele nyaale badara saja sekhala lade ani sanjane lade jogara me ke munya amuru gambala supporter ba ko kono ya mado be no ni nyama kala ibe tugu horon to ko ite nyama horon soro kabina amuru gambala tugula alula nofe aye jogara me usoro aye dawla dola la tambajere kasani mbeka dulay dogoni ndene Mamadou Dagolo seyba mabo tigi jali tigi fina tigi mado be no be wari soro ka soro itiseni bekoro seyba la mina fara ki biseni bekoro farga ki da fana ba fe ki nene mbeta tarata do nyoro ika ci donda sani kata nka fo jogara me dewni kasani bala ni adla ni ema malo ya doro adla la mamunya abetigi be malo ya ala kana to neni de be kamara majide kida iba so de wele mse bala minila mo be kana foro tigi sebari Mamadou ite ke faso hakilila idude ke baso hakilila sebari Mamadou lamere Sebari Mamadou nyama kala do te tugu wari tigi la kie miti milliardaire yede ate tugu jatigi la kibe vatire liksi lu kona Sebari Mamadou fika ke dambe tigi yede halima ye mun fo multi milliardaire ni bebe ba modi si so ni bebe ba anya kana fi tienye ske libi okay aballa kimbanna me aban jogo nyena awolo la masayala sara masayala note ni fengo fenye dinyala abeban ni ala fengo fendi mama singa de ibi do indoronde kala dinye kono ya sebala mine na folo ni aya soro aya sago kaka mado be no ibe na folo soro maude be sago kila sebala mine na folo soro yi sago ke maula te ka bisanta ka maubugo ai ni jogara me ke munde sara o tibe se ye mama konya ni mabo munde sara o tibe se ye mama konya ni fina munde sara o tibe se ye mama konya ni jali mun seri mama konya wallahi sago ke na folo la imai bama ko kono ya mato be no na folo chama bibolo maube dimi doila dimi donye munye ni fena no la itisaka ke modi mabere yakiye dimi doila ore langi masisa milliard chama be malo bolo sogoma ni wari wulla wala ni e wulla ka bo sino wala wari mbe bane tamba jere morso kele banna ninde tunye silanga siye ni ya jawara udi ani ulude tumbe nyogon fe nyoro